لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. سورة البقرة آيات مثلى آيات مثلى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اكفنا السوء بما شئت وكيف شئت إنك على ما تشاء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. لك أن بسوب لك الدانغوك لك أن بلو أسلا بيتشك لك أن فاتو بن يداتك أم بين على فاكانك ملبك لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أم بتنغين على فاكد وأن الشيطان يجعلك الدنغباك أفر لك رفن. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة. أو نيكير كوري هل سافرسا بندلا وغشيت أكا ni furusa kera kefe adi muso cɛ k'a sɔrɔ a ma donu la junaha alaykum in talaqtum an-nisa ko gashite aka n'a ye muso furusa o kɔrɔ ye di furu ko sigira senga ka ko bɛɛ kɛ k'a ban ka furu siri nka muso ma don so la fɔlɔ kɔrɔ ye fo i ma don i n'a cɛ i ma don n'a ye n'o fɔra furuko la kɔrɔ de ko fɛn ma don i n'a cɛ o kuma tɔ hakili ma o faamuya. Ni fɛn tɛmɛna i ni muso cɛ fana hali n'a ma yɛlɛma i ka so kɔrɔ ye k'i donna n'a ye karisa donna ni muso ye wala a ma don n'a ye o kuma b'o fila dɔ la kelen o kuma na ni furu sara o lahala in na ala bɛ n'o kiiri de ɲɛfɔ ko gasi tɛ a kan tant que magaɲɔgɔnya ma tɛmɛ an n'u cɛ aw tafridu lahunna farida walima furu nafolo yɛrɛ ma dantigɛ a ma furu nafolo perepere latigɛ y'a dɔn kuma dɔw la furu bɛ se ka siri hali siri k'a sɔrɔ furu nafolo tɔgɔ ma fɔ k'a perepere latigɛ o bɛ se ka kɛ ko ni furu n'a bɛ muso furu sa k'a sɔrɔ an ma don n'u ye kelen kɔrɔ ye magaɲɔgɔnya ma tɛmɛ an n'u cɛ walima an ma
furuna fulu farda wi kore furuna fulu madantige furuna fulu ko jala matike wa matti'uhun kubma no wa matti'uhun 'ala al-musi qadaruhu wa 'ala al-muqtir qadaruhu no halanna ni kiru de do de akma sharu manchande ga kiri de nye photo do ala fe ni bebe siga na adama de yakono furu madowla so be che kuna mabala abalabla madowla furu ko ere sigira singa ka ko be ba nga akoto madafa o koroydi furu na fulu madum so bulu folo wala furu na fulu ko ere jala matike nga furu ko kon sigira singa ka ko ba o korona na furu bora ma furu ko dabla la srafe to de ko furu sa parce que ba soro islamia be femu nu jete ko du ka ke no du farala nyonga no ko ba asabati ala yoro ba sabati islamia sharia la ka ko furu daga raw ni yonje o ba soro o bedda faraka ba ana furu na furu to ko foli ka ko pere latike ka jalatike o te furu sahali sharti bana koni furu sara o la ala kono ala ya mardo fo furna fulu to kuma fo furna fulu yere masara ga furu sara srafe famatti'uhunna ko aka fendi muso nunu ma bu da mutanimi am fodi ma ko mut'atu talaq ko furu sadam tali o yaro mut'ayre kalima o foli envers o banzra abanzra niko mutaaya mutaatu talaq e fem bena di furu sala musoma kam so nyeji chenoyi adaka furu ko kumba ka nga ko dana srafe bana islamia te nyon jigi tigeni adama de jigi kari wal maka adama de jigila misya tugo façon de l'islamia to fait islamia be wo be bari wala sa adama ya ka to anona baraka fendi musoma anyeji bi cheni mi furu ko boli ama o se ya kenna furu ma fen se ya kenna furu ere ko o kake ya ton bo ko mana do ko qabu wajibi yadi parce que ko ala ya maru kenay do ko ay ko ni kuma laba rofle ko ba jira ko wajibi te ko nyuma ya de do don bo yin kuma fulafo do ko wajibi do mut'atu talaq ko wajibi do parce que ko alay ya maru de kenay ko kake do ko la ko ni aya la ba ro la je ko ba dira ka fo alay ya maru kenay nga nyuma yasra do ray ba doni musoyi fo yi wona make furuko ko ngumbe singa nga ko dablala bana ko ka fendi musoma abada mtanimi wode famatti'uhunna yani dogana wa asibini fle paita arab kamewa yani mutaata ayalani wa ala ire de mafwa obaya mutaa kelima be arab kan chamana qur'ana kono ani mutaa ko kuma mbamve bi ono tekelele mutaa ko kuma mbamve ngo ando tekele kuma no ñom baga te ambon ni kuma no follaw baga ba neni be wuli be mangachi oke mangachi te kiri oni kiri tekele boy ibara mangachi chugo chu ambi toy ibi funu ibi yongo ki yogolo ni tlala ibi na mi sebene do ambo de nyefo nyoy ni ala sona mangachi be fude afora ko umakala ama fam kaba alaka jeda kabi wolola yame ko virgule be qur'an ko na ha fasila virgule sahala obeya ha ayo ya kono oh pate goyi parce que ni qur'an hatta qur'an ere nasu sibini uto fam ka durushite de unyebe mi ere la uto do unyebe mi sebene na uto don yebe kala misema do la qur'ana kono ube kibaru do de fode yebe harfu misema do la ube kibaru do de fode
ni mo ni to doni sina ko ke yaklaydi afara fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun toroba ka kuma do koni isigi ka sori isigi kuma masi ibe wuli koy parce que ni yongo ki yongo etna sika ma yini gabli ibina foko fedo be qur'an kono ulu ta kono ibina foko fedo ta kono ulu ba kono ibina koroke fedo e ka soro ote ala ni bede doron ka kira muso ni akademba ya mato faraka bonyona pour que ko sabati qur'an kono ka foko qur'an e kira ka demba ya saniyali minke ko kira muso sente ola ko ala e virgule bla o kuma flani yonje sira virgule ma ala kunda abe bla da masura la kira mingo ka accéder kira de ko qur'an aya o sebe rojira sira virgule kuma kira kunda fo ay ni bla ave ni muso ni nga demba o tekeli wane temin fam ay video kala ka wuli akaramo muso ka maban iba don sane ni ma muso kanga bonya wal manama ni wula afon fe muso kama sabe wuli video kala nga muso ka amso lebu do boy ka da kenega e ka lago shiri do taka nyesha amso ma na basiki ka dadi nga ubake kira muso de la utake ubran muso law ay ibrahim muso allo jugo shekli wulu jugo bi nyechi oga oda to anya fo ay kira bunyani sallallahu alaihi wasallam mamunum bebbe ku be kira no fe kala ku be kira ka kira re bunyatu yoro parce que ambe sahaba o defa ambal mawte wi bon ngoti ko sanyoti miya bi yela kala fe an ga kira somo ko kira kudu an ga sahaba ko kira kudu anga magango kira kodu anga fikira suma be fena ongon bo be bunya ambo be bunya ka ko to alama dhalika aslam wa awla wallahi kisibo dela wa odekaka wa ayra balaka anga ko to ketinde ambambo mi maslama yala de anga nyina maya ko to balaka ketide yote fiyaw chama be e buranana fiyaw chama be e raka dukono fiyaw chama be ikramo go msoula fiyaw chama be imalo manyonga koula me idat sashima muna ko ninte e ka kuma fotaye adama de kam ma doyata de be ha Abu Bakr Omar Uthman Ali ibn Abi Talib nunun danga ma doyata weda sheni daga dogo buru fiela de nunun gaf sayni buru jube kan yera malasa de mashi kan yera malasa anvea ki bi kuni nunun tasuma mashi inu tekele koy karoge nunun shukaf sa e ngena bay ma do be tek ma fulo fe faga kan la bini ma do be na nzira ma kuma duno ma nyefo hatta Umar ka shaja'a min bufo ko be ko shi te sawaba ko Umar bi rema ma fakela yare la oh kodon kuma uteo yade general do be yu dishi me da mi mu dishi ka kele nyedona akacha bi gakaba ala ka da ma marfa joma kele na ka mugushi an obey dire sorosia duben kononga e ka soldat yininga kwa be tugodi ay munu formé yininga kwa be tugodi nga ale re terrain ka ma delika muguchi makelena oh anga Umar to isa parce que kuma nunu kuma de be kuma wolo ya don ni ko kira ko nguma mfari o ita chene ni ko kira kunte che fari ya ro ita chene sahaba fɛn fɛn ka fari u bɛ y'a lakale ko ni kɛlɛ kun gajana k'olu bɛɛ kun bɛ kira yɛrɛ de dɔw ni juguw cɛ nka taa sira kitabuw lajɛ ala kira yɛrɛ ye mɔgɔ joli fa
n'a sɔrɔ ko mɔgɔ bɛ lagosi ni maafabaliya ye kɛlɛ la walima n'o b'i ka jitɔya jira mɔgɔw caman fari e la o ko mɔgɔw bɛ éviter de Seydina Ali ibn Abi Talib dɔw tun bɛ wasiya de d'u ka mɔgɔ ma ayiwa Hashim ka den dɔ bɛ yen ko Ali ibn Abi Talib kan'a to i n'o ka gɛrɛ ɲɔgɔn na dɛ u den taatɔ kɛlɛkɛyɔrɔ la u b'o de kangari da ye ko kan'a to i n'a ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ni n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ a man di la Umaru kun ka fari anw de y'a sɛbɛn an de y'a sɛbɛn k'a da la e bɛ kɛ a juguya minnu nɔfɛ bi a ka farinya ma fɔ olu ɲɛnama ɲɛna wa olu y'a lagosi wa ne ko Seydina Ali ye muru ta Umaru kama don jumɛn e ye hali o nkalon sɛbɛn ne ye o tuma na ne de bɛna se ka Ali ka denbaya nɔfɛ kɛlɛ kɛ ka tɛmɛ a yɛrɛ kan an de b'a fɔ Ali ka fari ka tila k'a jira ko a ma se ka hali a muso nɔfɛ kɛlɛ kɛ ka tila k'a jira ko hali a denw nɔfɛ kɛlɛ a ma se k'o kɛ hali a yɛrɛ ni jɔyɔrɔ min ka kan ni silamɛya ka kɔrɔta b'o de la silamɛya ka bonya b'o de la a ma se ka o ɲini a to nin taabolo in a tɛ don hakili fɛ shar'an wala aqlan a tɛ don hakili fɛ naqlan wala aqlan sɛbɛnni tɛ se k'a sabati awa hakili yɛrɛ tɛ sɔn a ma k'a fɔ kari ka fari o kuma kelen in na ka tila k'a confirmer e yɛrɛ ko a jitɔyara a y'a sigi f'u ye a muso agresser a ɲɛ na a ma se ka foyi kɛ an tɛ Fatima galaka bɛ kari don min na o tun ye Seydina Ali Isa dɔ ye dɛ a fɔra a balimamuso don a muso don Alakira kanu bɛ Seydina Ali yɔrɔ o nin ka k'o denmuso la Seydina Ali ɲɛna a ma réaction foyi kɛ u m'a minɛ k'a siri ka sɔrɔ k'a kɛ u m'a gɛn ka bɔ dugu la ka sɔrɔ k'a kɛ wa bi anw de bɛ Ali fɛ a tile la mɔgɔ si tun t'a fɛ maa si ma fara a kan k'a dɛmɛ bon e bɛ ka tasawulatiw de bɛ yen n'i ye fɛn a tɛ dɔrɔn ko e nana kuma dɔ fɔ an b'an tor'o kan an b'an yɛrɛ ɲininka de n'i ye kuma fɔ dɔrɔn an b'an yɛrɛ ɲininka o tuma munna mɔgɔw m'a dɛmɛ o tuma kanuba kun t'a la wa nin sahababa in bɛɛ maa si ma sɔn ka tugu kira ka wasiya nɔfɛ maa si ma k'a fɛ k'a dɛmɛ a yɛrɛ dun m'a yɛrɛ defa fo a ka taa to o kunkɔrɔ fa tilala ka fara ninnu kan u ka kalifaya tiɲɛnen in na e ka fɔli la e bolo kalifaya min tɛ tiɲɛ ye a tora o fanga kɔnɔ k'o fanga dɛmɛ a n'o kɛra tɔɲɔni min ye o kumana a yɛrɛ y'u dɛmɛ a la dɛ o de y'a to ɲininkalikɛla a mɔgɔw ɲininkara ko ne ko Muawiya ye kafiri ye sa o min ye tanazulu kɛ ka fanga d'a ma o kuma o ye jumɛn ye mɔgɔ min ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔya ka jɛn a kɔ k'a di kafiri ma Hasan ni Muawiya ne ko kuma Hasan ye tanazulu min kɛ sa o kira ka hadisa y'a fɔ k'a ma kɛ sallallahu alaihi wasallam k'a bɛna kɛ sallallahu alaihi wasallam o kuma ne ko Hasan ko tɔgɔ ye di a ye tanazulu ko kɔni tariku bɛɛ y'o sabati ale ye silamɛw ka ɲɛmɔgɔya ka jɛn a kɔ k'a di kafiri ma o juru mu ka bon ka tɛmɛ Muawiya ta kan dɛ n'i y'o sabati dɛ o kuma na wa hakɛda ko in bɛ nin cogo la a ye sabali a ye cɛkɔrɔba ninnu to yen a ye n'an ka ɲɛnabɔ a ye cɛkɔrɔba ninnu dalen to yen a ka na an ka ɲɛnabɔ taa kuranɛ kalan taa hadisa kalan a ye ninnu bila muallimul qira'a de da denmisɛnw ka kitabu ye muallimul qira'a de kan ka ɲini ka di ninnu ma ka se ka harifu yɛrɛ kalan fɔlɔ aw b'an bɛ kalan ma aw ka kan ka gɛrɛ denmisɛnw na k'a kala sutura la n'a ma ɲɛ k'i yongo mɛn mɔgɔw ɲɛkɔrɔ waati la k'i kalan bɛ i ma kalan e gɛrɛ denmisɛnw na k'i kalan madarasa de ka ca sisan gɛrɛw la k'i kalan e b'a fɛ ka Umaru yɛrɛ lagosi ni kuma min ye n'i kɔni sera o kalan cogo ɲuman na o tɛna barika don i ka kuma na dɔɔni i b'a fɛ ka Umaru nɛni ni kuma min ye n'i y'o sɛbɛn ye n'i bɛ se a kalan cogo ɲuman na o tɛna i sutura dɔɔni nka a bɛ kɛ cogo di Ala ye sula dɔn kojugukɛla ye k'a su ɲɛ ci an ta nin minɛ yɔrɔ dɔ ye koyi ne m'a fɔ ne kalan bɛ dɛ nka an ka yan a sahaba nɛni na a si ma kalan
amunu yongo me olu makala munu ngala be barka tolula olu dala kuma saroshi ni kulu fladu jelge ga kuma do ko min ya shido tashala mi sala tashid age akala amni ande metoy bedloki bo ba soro net lutula angata ay Umar ne ay Umar de woni de imagara Umar la doro bin anjole sura imagara Abubakar la doro bin anjora nuni ma barka mawdu koy ya dama de reka adama de do nenni do be balo atanina do be balo annina ni kulu fla de ben no do ba majamu lubu ko jamu go ye mo be huma ya kulu ye do ba fana ba nenni ko saram ne barka be ba wi na gashi barka bu bolo fe bela ay ma shite balo ma koroba nenni warla kibe ke fay teke fuy hal ye milliard mara barka do ala min kadne ni be tabolo fion fena aka so ri bala yi sebela o ma façon ka ko ka no nero hal ni tiente hal ni tabolo inte masa aka so re kon bala tiena idara la de katwala kibela hara sorala nga amion do ya kuy chamba ko jabana di financement bo ala o babla ça babla ça awa bashite ni shikari haklimne nga amma awni aka makorobaw afla dokon filla naw takira chien bi aka makorobaw takunye ngaloy naka makorobaw takunye chien aw tay ngaloy parce que olu de a to da Abubakar ne Umar ne Usman una ya daw be Umar ka ka ne ya olu ka du choro bayre du tigi re to Umar am yondo malen dutigi yere to Umar aw ma fili afa filla de faw kon sara Umar koka faw sara Abubakar koka bo ni olu kon ma fili ma aw fili be biu ko fe awa ni olu debe chenga aw ma o tan ye fili de afla kon tege chen et puis o ba on de ka so ka ma koroba o du fen volo ame mina ngaye kam ko koroba fana bodela ambo Abubakar ko mina kam ko koroba bula Allah ma kuma abodela na tola ka boka foke akma serasa munu be ni kuma na ka ma koroba ko kuma de war ko e chenga ni mi nyele ka chedo fo ete ma koroba barka ma do yuta fo yaw turabu dala u bole ya ma koroba barka ma do bola ka fo awa andinge flemina e aw ma blala de barka be makoroba dole akon andinge flemina mani ngala on fa wani ndan wundli nay mana sahaba ko insira yoro mina sa dem seni munun flala ak masira sa ka makoroba ko kuma nasura awde keme ku bla folla ay bo ko fo an nasura aw nute ay o fana jira ete mo bina anneni ka faruka de no damne na atiga fen fode parce que we munu nga koro aw ye yulu nen ya aw makma ne ka koro Umar ka kori de Umar ka kori fay aka kori moke aka koro i yele ma ko wolo Umar ka koro be ni onenna dine nyemgo ide o neni i koro ke de o neni do ke de o neni imakma awa ni mo nano juru sarali damne ela kuma mina kamena na procureur ko ni fe damne wala ya atinye de mana ni ba fe isenga bwala kabisa boy ka fo awa abo o Umaru neni no Abubakar neni mina adanga de do ani ne jema kande imo ke abna ke danga dende de ne ko ni mo ke ngo abna ke ma fa kera folo de parce que ni ka toroba be ni fana Umaru neni confirmer o ifana kele danga de kira burange Umaru chogoro bas la mela ni mami o neni ikadanga den foli dagara ala kira musoni mami nga doyali sero ma ikadanga den foli o dagara e kadanga den ka jugu ibata ye ba me danga den ka ere wolo bade mulu balade wallahi mulu balade de e ba ada madere e mo rebe wajul labi jugu ka jugu shekli me wulu tay ekebe wajuli kelaw yere no fe ide do ndete amanye ino la amela ta ambala
sahaba wala Umaru ye ali jena ngalo ya be Umaru la ilaha illallah o de be to comme ko kuma no anta fe ka anda do kuma wala olu te kuma sanu maunde e kebe karamo wore ko ita do ndate o tigi dakan kira ka sahaba ko kuma na o dakan kira iti ita nyi kono ke ita nyi ko ta kala ke parce que wona commencer ga mo bon muta ko de anzeni bema parce que nyame ko demsen chaman tambe do tabolo la bi ko muta e de e sabe do dina na ko ika plaisir dama de kama e ka dina ko yode beki no fe mo la jeha mo ikhlasu do yara ko nuna sande adama de ma chambe ko chamana ata abala nata do de ka e tata kira so mo ko eta e muta ko di comme ni dona na fora lu ko muta be daga e muso ta kalo kele ba ta kalo fla e jere be tugumina bi mali rek kera jene ke jamana ka ta sha ke mina don min tabulu masiri mo e numa giraka illa man rahimallah o baga o da ni dama gara muta ko ina doro e kele parce que lu mo ne geno fondé ka jamana don nu lu e kara mo re ne geni wali kara mo ba o ne geni muta ay ko re basi ni fladi kara mo re o ne gembe ni na fuloy o ta ala war ko karamogo ba munu nege jeune munu nege ka fara yɛrɛ ka delengani munu nege o famba bɛɛ ta ye muta koyi nka ne kɔni tɛ foyi f'u ye an ye fɛn bɛɛ f'u ye muta koyi na an dɛsɛra ya rabbi an y'a ɲini ala fɛ o karamɔgɔ minnu filɛ ka muta kɛ mɔgɔw denmusow la ala ka u denmusow caya k'u den fanba bɛɛ kɛ muso ye ka sɔrɔ ka kalandenw su ka bila u la muta la muta baraji ka bon kala yɛrɛ me fɔ ala k'u denmusow caya ka kalandenw su ka bila u denmusow la ni min ye muta kɛ min na ka den kelen sɔrɔ a fɛ o ka taa k'o to ya rabbi ala k'o k'u la a dangani tɛ dɛ i ko min ka ɲi n'o dugawu kɛr'i ye karamɔgɔkɛ o ye dangani ye wa n'a b'u ka kitabu kɔnɔ u ye fadulu fɔ muta la o yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ furu ɲuman ɲuman yɛrɛ a b'u ka kitabu de kɔnɔ o kumana nin ye kuma kunkuru ye an ye muta min fɔ yan o ye ka fɛn di muso furu sata ma fɛn ba tɛmɛ i ni min cɛ a k'a da muta n'o ye o kɔrɔ ye ka furu ko dabilali min kɛra ka fɛn nin d'a ma a k'a ɲɛji cɛ n'o ye silamɛya ye o kɛ ɲumanya sira ye o muta de y'an hakili jigin sa an balimaw la an ye nin dakuruɲɛ fila in fɔ u ye ala k'a faamu di an n'u ma juguya wɛrɛ t'an n'u cɛ koyi an ko de a ye to an ka fara ɲɔgɔn kan silamɛya maaba ninnu an k'u bɛɛ bonya ɲɔgɔn fɛ an kun b'o de la jamana in kɔnɔ yan ka kɔrɔ tiɲɛ don an fɔra ɲɔgɔn kɔ yan cogo o cogo yan ka kɔrɔ an kun ma fɔ ɲɔgɔn kɔ Abubakar ka bonya na an kun ma fɔ ɲɔgɔn kɔ Umaru ka bonya na an kun ma fɔ ɲɔgɔn kɔ Usman ka bonya na an kun ma fɔ ɲɔgɔn kɔ Sidina Ali ka bonya na a bɛɛ nin de a fɔra ko kira ka seyiba cɛ naani ko seyiba cɛ naani de ko kutubaw bɛɛ laban radiyallahu anil khulafa ar-rashidin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali Abu Bakar ni Umar Uthman Badra Ali ba bena majam kan do amud la koy ni Abu Bakar ko siddiqul umma mun ala kira kun ni sojara amba Aisha ko raba fode ya ibnat as-siddiq as-siddiq ibnatu as-siddiq tientigi muso tientigi ke demso bintu siddiq amoda la koy ay fay tientigi ara ko tientigi we ngalo dala qur'ana de jigina ka saniya qur'ana aya ni ko kibo ko sabata kai kafiri ara don babe beno qur'ana min nafiu ka ba ma ni yo sabati kafiri ara awa nambore Umar al-Faruq amo sebeu ha sura kitabu kono awa na ayo sura kitabu kono ni aye ko do wara be min ta Faruq ye munyine do islamé fe o bisiki nyumadi o kuma nabi nyumadi ta kadaka mbe nyumadi jigiya ni alakira tiri mamina alakira jera nabi nyumadi jigiya no ni nana sura mangutuli kaumbe nema ima ifa ma koroya ki fa balole sura wali moke ye karamɔgɔ ye ma kɔrɔya k'a sɔrɔ ye a teri ŋaniya juguya de wala u bɛ ɲinɛ o de kɔ e bɛ min yɛrɛ nɔfɛ sɛbɛnni jugu caman kɛra o fana kan o e y'o bɛɛ bila
Seydina Ali min filɛ sɛbɛnni jugu caman b'a kan bon an tɛ sɛgɛ ci o sɛbɛnni juguw la cogo min na dɛ o cogo kelen in na an tɛ sɛgɛ ci Abubakar taw fana la an tɛ sɛgɛ ci Umar taw fana la an tɛ sɛgɛ ci Osman taw la o de ye laadiriya ye nka n'a sera Ali ma n'a sera Hussein ma radiyallahu anhu fɛn o fɛn fɔr'o la o bɛɛ ye nkalon ye nin ye juguw de ka kuma ye o kumana munna Abubakar ta tɛ kɛ juguw ka kuma ye munna Umar ta tɛ kɛ juguw ka kuma ye kari e ma comme flash ma kɛ ɲɛna dɔn ŋaniya ka jugu dɛ wallahi dɔw ni yɛrɛ de ka jugu quoi e tɛ ne m'a dɔn mais a bɛ se ka taa bila baliku dalen contre la ta n'i ye dɔw yɛrɛ kumakan mɛn Umaru i b'a fɔ k'u k'a kunu ka taa ɲɔgɔn bɔ k'a la nka ne y'o f'i ye a kɔfɛla don dɛ ɲɛ tɛ e ɲɛ ni Umaru ɲɛ ye e ɲɛ ni Umaru ɲɛ kuma min kan ka fɔ n tɛ se k'o fɔ misiri kɔnɔ n t'o fɔ misiri kɔnɔ n b'o to kɔnɔ i kira ko sɛtanɛ bɛ boli maa min ye Umaru kɛ diinɛ c'est-à-dire maa min don sɔlaba de tun b'a ka diinɛ na a b'o kɛ hali a yɛrɛ kan a t'o kɛ maa kelen na o Umaru bɛ tun bɛ na i bana min ala kira ye o tɛ limaniya lafu ye o tɛ kira sɔsɔli ye kira bɛ seli Abdulahi ibn Ubay ibn Salul su ka don min na Umaru de nana i bana min a ɲɛ ma i bɛ seli nin kɛ wa a ma deli ka nin fɔ wa a ma deli ka nin kɛ wa Abubakar nana sama ka bɔ a ko ala ka kira de don e bɛ mun fɔ kira ye ni ninnu yɛrɛ dama ko de ye e tɛ nin juger dɛ mais u bɛ nin bɛɛ yɛlɛma ko a tun bɛ jɔnmaya kɛ kira la a b'a kɛ tan non non o tɛ o e ye kɔrɔ jugu de ɲini a la taa kɛra kira min ɲɛna maa minnu ye jɔnmaya kɛ kira la kira y'o dɔw nafigiya kama kira y'o dɔw dénoncer o min y'a fɔ kira ma ko kira ma laadiriya kira y'o ta ɲɛfɔ kira ye tilali kɛ ko nin tilali kɔni ko ala ma ɲini ni nin cɛ taatɔ kira ko nin kira ye kibaru dɔ fɔ ka kira ma foyi fɔ Abubakar la fo hɛrɛ a ma foyi fɔ Umaru la fo hɛrɛ ala kira ma foyi fɔ Uthman na fo hɛrɛ a ma foyi fɔ Seydina Ali la fo hɛrɛ wa nin kabako naani ninnu dɔw bɛ silamɛya kɔnɔ ninnu to yen nin naani ninnu to yen nin naani ninnu to yen kitabuba naani sahaba cɛ naani alimamiba naani nin naani ninnu to yen ninnu ye touchable de ye ninnu to yen i si ka kɛ silamɛya kɔnɔ n'i tɛ ninnu na o i taa e ka taa k'i bɛ taa fiqhu kalan bani i ni Maliki bɛ ɲɔgɔn ye sira fɛ i ni Abu Hanifata bɛ ɲɔgɔn ye sira fɛ i ni Ahmadu bɛ ɲɔgɔn ye sira fɛ i ni Imamu Shafi'i wa fana an filɛ nin ye k'an bɛ kɛlɛ min na ko kira somɔgɔ ko kira minnu ka kira somɔgɔya sabati bɛ ka tɛmɛ anw ta kan komi su ni tile o mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ Abubakar nɔfɛ kɛlɛ kɛ olu caman ka kitabu bɛ yen olu caman de bɛ yen an filɛ ka hakilila minnu fɔ yan u yɛrɛ b'o kelen de fɔ nka u bɛ danbe ka taa Seydina Ali de ma mana y'a dɔn olu bɛɛ filila e de ye to 21e siècle la Mali la ya k'a faamu o ninnu bɛɛ ta kun ye nkalon ye e de ta ye tiɲɛ ala ka hakili ɲuman d'a n'u ma n'a y'u nɛni dabila an bɛɛ bɛ tɛmɛ n'an ka wajuli ye wa in udtum udna n'a seginna an bɛ segin dɛ i m'a ye u y'u da de a tɛ kɛ ten dɛ ni ala sɔnna ni kuma bɔra a falen bɛ bɔ nka ne kɔni bɛ kabakoya a bɛ sigi a bɛ Abubakar ni nin tɔ filɛ a t'a filɛ koba ye a bɛ Umaru ni nin tɔ filɛ a t'a filɛ koba ye u bɛ fɛn bɛɛ danbe ka taa o ma bon ni magadun kɛra aw yɛrɛ la a bɛ wuli ka kɛlɛ kɛ maaba tɛ jamana kɔnɔ u ti maa bonya u ti aw ma min ka bon e ye n'o dɔgɔyara e ɲɛna e ma kuma bamananw ko ten ko n'i bɛ foro jiri tigɛ daminɛ i b'a daminɛ si la n'i ye siju tigɛ jiri tɔ bɛɛ jigi bɛ misɛnya bon maa minnu ye foro jiri tigɛ daminɛ si la e sigi bɛ e ma kuma maa min farinyara ka Abubakar nɛni ka Umaru nɛni i sigi k'a kɔnɔ a bɛ na dɛ e min b'a la ko Abubakar kun bɛ tan Umaru kun bɛ tan e min b'u tanu tuuru bɛ s'i ma don dɔ la dɛ bon ni tuuru ser'i ma o don i bɛna kasi min kɛ ala mago t'o la i bɛna kuma min fɔ a bɛɛ manamanakan a bɛɛ kuma fu o de ye maa caman sɔrɔ yan silamɛya ka kobaw bɛ lagosi u tɛ kuma
ngani magakeru yɛrɛ la don min na o dɔw bɛna bɔ ka kuma ni silamɛya tɔgɔ ye ka sɔrɔ u kan tɛ silamɛya ma o don dɛ u kan bɛ u yɛrɛ de ma n'o kɛra ala t'u dɛmɛ ala ka dɛmɛ titigiw nɔfɛ o tuma ni min ka di ye an yɛrɛ kun na t'o fɔ nka i bɛ ninnu to yen dɛ Abubakar ni Umaru a b'u to yen dɛ ni ala sɔnna n'i b'a fɛ i ka lafiya n'i b'a fɛ k'i ka situyani kɛ i ni lafiyalen Mali la yan a yɛrɛ ka laïcité nin kɔnɔ yan ninnu to yen n'i ma ninnu to yen i tɛ to yen dɛ ni ala sɔnna ninnu ka mɔgɔ de y'anw ye n b'a sɔrɔ i m'o de faamu u ka mɔgɔ de y'anw ye koyi walayi ninnu ka mɔgɔ de y'anw ye koyi Abubakar ni Umaru ni Usman ni Ali u ka mɔgɔw de y'anw ye ok u to yan an tɛ to yen dɛ an ka taa a kala e ko dɔ ma kɛ waati la an ka bi ta in to ta ni ala ye dɔ wɛrɛ jira an na aya ninnu tafsir an ka na nin kuma ɲaami foyi la bilen an ka nin to ta an ka nin to ta actualité min bɛ jamana kɔnɔ o ye nin ye an kun famana ɲɔgɔn ma dɔɔni nka a tɛ komi n'a fɔ an ɲinɛ bɛ ɲɔgɔn kɔ ok a tɛ komi fɛn bɔra an ka Abubakar ko n'an ka Umaru ko n'an ka Usman ko n'an ka Ali ko la a b'a cogo kɔrɔnin na ten net ni ala sɔnna wa cɛ a ye fara mɔgɔw fatɔmaw la sa han a ye fara mɔgɔw fatɔmaw la sa a yɛrɛ ko ten ko bɛɛ ka maa bato yen k'a sɔrɔ nin filɛ bi maliyɛn filɛ maliyɛn maa caman bɛ ka nafigiya don diinɛ na n'o tɛ tɔrika seku bi yan n'i da magaru tɔgɔ la sini sɔgɔma Mali bɛ wuli k'a jɔ tɔrika seku bi yan n tɛna mɔgɔ tɔgɔ fɔ nka n'i da magara o dɔw tɔgɔ la minnu salen don minnu ɲɛnama don n'i da magara o dɔ tɔgɔ la min b'a la k'a fɔ Umaru ma bi ko fɔ a dɔ ma walahi Mali bɛ wuli k'a jɔ sisan faamaw bɛ intervenir sisan affrontement yɛrɛ bɛ don mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ sisan nka Umaru Abubakar ni fo olu bɛ nɛni bɛɛ kun solimɛ ten bɛɛ bolo a t'a bɔnnen ne ka ko tɛ bamananw ko ten ko ni dundulu banna gɛrɛ bɛ kɛ mun tulu la koyi n'i ye duga ye maa su k'a fɔ bɔ an su kan dɛ maa o maa ja gɛlɛyara ninnu na a tɛ malo foyi ma bilen wa siga foyi tɛ min na o ye kuranɛ min filɛ an bolo ninnu de y'a se an ma Alakira ka hadisa ninnu de y'a se an ma ni ninnu kɔni kɛra maa lankolonw ye dɔrɔn diinɛ t'an bolo n'an y'an sigi ko a sabatira ko ninnu kun tɛ tiɲɛtigiw ye u kun tɛ tiɲɛ kan o kɔrɔ ye ko fɛn o fɛn b'an bolo bi a si tɛ tiɲɛ o de kutura bɛ ko in na n'a sɔrɔ ko in ye mɔgɔ gansan ye o ko an bɛ se k'an da bɔ a la a lahara ye nɛni min k'u la a juru bɛ sara i la a banna mɛ fɛn ye diinɛ ko de ye an sigi bɛ min kunna bi ninnu de y'a nakulu ka na a tɛmɛna ninnu de ka sira fɛ ɛ n'olu bɛɛ kɛra nkalontigɛlaw ye olu bɛɛ kɛra namaratɔw ye olu bɛɛ kɛra janfanjiw ye ɛ mun b'an bolo o de y'a to an ka alimamiba dɔ ko ja ko ko ninnu kan tɛ sababaw ma k'u kan bɛ kira de ma k'u b'a dɔn u tɛ se k'u sin kira ma n'u y'u sin kira ma direct la o farati ka bon o ye ko jumɛn ko ligne rouge u tɛ se ka parce que ni i kɛra dangaden ye cogo o cogo n'i ye kira tɔgɔ bɔ i da ka dɔgɔyali ɲɛsin kira yɛrɛ ma i ka dangadenya kɔrɔ bɛ dɔn joona o tuma u bɛ tɛmɛ dɔɔni dɔɔni a muso ye nin kɛ a terikɛ ye nin kɛ ne y'o fɔ y'a ka kɔrɔ exemple minnu don sɔrɔ cogo t'u la ni maa bɔra i den nɔ i b'a la k'a ka ko ɲɛɲini karisa ye maa ɲɛnama ye maa ɲɛnama tɛ u nana a terikɛ dɔ ko f'i k'a bɛ taa dɔn dɔ fɛn ka yɔrɔ la kɔni a su t'a n'o fara tile t'a n'o fara nka o kɔni tɛ fa juin na dɛ o y'o f'i ye o kɛra a terikɛ kelen ye a terikɛ filanan dɔ ko o bɛ to ka na denni dɔ nɔfɛ an ka yɔrɔ la yan a terikɛ sabanan dɔ ko k'o bolila n'ale ka wari ye karamɔgɔkɛ i ka jaabi sɔrɔ wa i m'a sɔrɔ i bɛ ka kunnafoni ɲini i burankɛ min kan i ye jaabi sɔrɔ wa i m'a sɔrɔ i y'a sɔrɔ cogo di mɛ e kira taamaɲɔgɔn bɛɛ i y'a jira ko a si tun tɛ danaya mɔgɔ ye ka fo ka na sahaba yɛrɛ jate boloden kɔni na la ilaha illallah ko kira kɔfɛ ko sahaba bɛɛ murutira ko fo maa damadɔ
nga ma keme yirika ba yirika be ere ko bi o be kay olu be jogo kay lu be mo nyuma nyuma e sera ka nyuma nyuma soro ka tu ali no nga ali yere ma soro ka tu ayere no fe subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka